Ok. Salam alaikum, Ambalma Malion. Amau fo kau barkada Abalma Kenny au dengedo amarasila Jules Chacha. Akira fomae amaken nae. C'est-à-dire ne wakati bulbul do kunchara kodo chara aire ave chaman kalamala ore ake mekle flanbo untuna video la. Ma yini au fait aga vidéo aka partager ay ker chaman bla aka jemcha ay vidéo partager aka ker chaman bla aka jemcha ay vidéo a partager kojgun c'est-à-dire nouvelle dumamba amana nouvelle dumamba de da au kloka au be kun sigile me ka fendo kono ka nouvelle main ka aye a barake non état major bora ka communiquer bla amana au nouvelle da au kloka. Otemelengo Sadio Kamara Tara Russie. Bolma Russie, ministre des Affaires étrangères et comment de fond. Est-ce que n'inta ira quoi for accord de défense be Mali ni Russie tien. Amena kana andado ofanala. Donc anyinendo au fait aka émission aka partager avec Kerbla parce que façon d'enjou ou somena tchun ou kono. Chaman jigi bena tikebi, chaman jigi bena kap, chaman mana kan chaman fo. Ay mena munu soro. Ou chamani mena champi. Amanga shirifuke fo shek tiami aidara kabako fratiki kango mante noro dong la gansa. Ka fro kain bana badema tension diabète furudimi rendimi prostate akacha. Shirifuke ka numéro 78 03. Otemelengo kanga belebele fo sheku la sanakane belebele ape segu. Aye bara minke Malidenye kabri ibe kaka tagali ka sebima a shegu ani foli ka kane walsa chesirleno shegu foleno segu karamogo na doni maga be foli ka autorité morale fo ka ashrafu sharafa boué aidara ka foli be aka Ousmane Cherif madame aidara fo ka soufi blal nunu a karamogo ka cha mogo femme be ka Mali deme dogo la kene kan Mali karamogo na doni maga o be folendo ka le politologue Sangabali ina bale seko tungara États-Unis aka foli bien ka se shiko nu bala ira nunu esiya famu ka se Jason ma uka chakwa aja drame nunu jo bala nunu bu mabel damangile u beka foli belebele bien tayruba guide la jo voilà na ina na min toko uka aketo donc meka au kono rapidement amena don anga sujet kono ay partager fanga boyan ay partager fanga boya aka partager aka afanga boya mbalmo amedou anga sujet konala ay titrier mo munu meka Ameriko avion munu nana Mali buro do tarako klonge avion do ko entraînement ke laundo Kasoro avion nous, il veut que la mounou avion de chasse, avion mounou be yala sanfela la kanyininke. Kasoro in avion dit to sanf avec soro in la drouma, avec fort de ma avion de chasse. SU-25. Pour la première fois, Mali armée communiquera. Kanga SU-24 ou donna kele kono oui démonstration d'amne, oui bara d'amne, état-major de communiquera. Kanga SU-25. Nous avons mis courant nous n'allez na à vitesse à kilomètre avec 1000 km à l'heure à vitesse ascensionnelle au cas 1700 km à l'heure avion supersonique avion mi iba manga meilleur mena avec qui qu'on a manga meilleur mena wa sur avion temena ina mena avion mi na radar avec fin bena avec sans fin avec doumala fin me ka bouger ni dantan fin ni nimbala a caméra infrarouge ba a bet samakana avec doumala ta samakana ira pilote là ina ko pilote be doumari avec cible ira pilote là avec précision ni pilote et cible frappé aka gele aka je tellement que radar nous avion nous c'est tellement hyper électronique c'est très électronique avion nous
avion moderne de do avion croix de do Mali la anga état major a communiqué que me kla communiqué bekala ay communiqué que me kla communiqué bekala mais yorom yem frappé na jaranye na yen la niso dia yera ni Mali dem bekanga et disi goshi na ka fierté en même temps armée era be fait Mali do nga don mina munu ba bula avec keleke ni mina munu avec keleke ni mina wi parce que do willa Albatros SU 25 munu mamulo do willa kata mana kanfo kantara avion épavou ça kantara entraînement avion de ça ja ni avion nunu mai imaye kafo c'est avion nunu na aninga kelen nature yelama aninga nga armée de l'air ka capacité augmentée a chima courant chier madame ne me kla kana communiquer mbela mais madame ne nga kuma be rom na madame ne SU 25 ina SIAFM état major ka communiquer là oui communiquer minga et communiquer date le 20 août oui communiquer minbo le 20 août donc quand le 19 août 2022 à 18h et pas 18h à 15h le 19 août SIAFM le 19 août à 15h, quand des séries de frappes aériennes, quand du SU-25, des séries de frappes aériennes, quand frappe aérienne badé, SU-25 là, en SU-25, le 19, quand il y a frappe aérienne badé, il frappe badé, est-ce qu'il y a femme? Quand frappe, il cible 4 bases, il base nani, les terroristes, il base nani, SU-25 il est visé. En même temps, simultanément, 4 bases aériennes SU-25 à haut de ciblé. Est-ce qu'il y a femme? À ma fois, l'avion a une capacité. À ce que cible Tandourou, radar mimbe à la, infrarouge mimbe à la, caméra mimbe à la, à ce que cible Tandourou, a pas suivi qu'il y aura fait avec un perçu ou un déplacement ou un mouvement pour que ce missile qui peut frapper. Donc, quand un SU-25, quand le 19 août 2022, à 15h, est-ce qu'il y a 15h Wagati, quand la SU-25, quand il y a terroriste ou basi nani, est-ce qu'il y a quand de la Katiba Serma, Katiba Minabe ou le Katiba Serma, ou le basi nani SU-25, à haut de Jensen, ou de Bobara la Kouké, ko Fléchi, le Kouké, ko Alaba de Koudan. C'est ployé à vous, Minam Malibolo, Wallahi, Minam Hambulo. Ang me mini migu be ambolo ang be keleke mina munu avion supersonique ou be ambolo donc me continuer à communiquer na esiabo ko situé à 20 we yorom frappé ka yoro situé lendo esia famu a yoro situé lendo à 24 km esia famu du sud-est de Boni dans la région de Douanzan tellement que SU-25 ay terroriste ka base yerakia quoi il va kalama ko chou Choube ka identifié. Ay dégâts mingougou. Tellement que dégâts en buena. Dégâts il va être kafo armée beka dégâts en compter. Tellement que a jouara chou ake mimboara chou era maseka dado beka compter. Dégâts mindura terroriste ko ou beka dégâts de compter ambe wakati mina ou beka dégâts compter tellement que le dégât est énorme. Le SU-25 a frappé avec une telle précision. Armée era de mana yoro armée baga a foko frappe aérienne mais a précisé c'est la ko SU-25 o ba yira armée era sonen do avion yen o ba yira minan kan o ba yira malidon ay daka minana wallahi ay minamunu ay soye ay dawla foi tise ka kelebani o minanu te maliko nala munu mbala ko minan kolondo ay ni fu o chamante sunoko bi kana SU-25 frappe laba munu ngera SU-25 ne be ka kɛ Albatros fana be baara la ni aw taara o jɔ k'olu ye kulonkɛ avion ye k'olu ye entraînement kɛ avion ye c'est à dire ne t'a dɔn ɲɛngoya ni hasidiya bɛ se ka dɔw ɲɛ fiɲɛ ka se degré ma quoi donc an bɛ continuer o tɛmɛlen kɔ tuguni baara ma ban yɛ u ye terroriste est-ce qu'il y'a faamu u ye terroriste ka base wɛrɛ détruire a bɛ fɔ yɔrɔ ma toujours forêt de serment là. Est-ce qu'il y a pour vous? Où est 30 terroristes, où est neutralisé au là. Engin explosif improvisé, non et mine noué. Où est au badé, où est au détruit. Est-ce qu'il y a pour vous? Où est d'eau récupéré, où est d'eau détruit. Terroristes comme on a les mines de d'eau. Est-ce qu'il y a pour vous? Quand armes et munitions badé sont.
En même temps, tuguni kan SU25 ye yoro do viser tuguni. Est-ce y'a famu? Abe fo yoro munuma ni ya taka lajɛ. Nyono mara abe fo yoro do ma ko bondum. Est-ce y'a famu? Dans le cercle de Nyono, SU25 ye yoro nu fene viser. Terroristes ou ka keleke minaw, ou ka taju, ou ka dumunu. Est-ce y'a famu? Ou ka entraînement yoro. Armée ye tatuguni yoro nu bela kan yoro nu be fene détruit. SU35 ye ni bara nu beke. Che avion e maine. Wallahi avion mi mambolo. Avion ate sous région mo. SU25 te sous région mo bola ke mo ate anda fe dugula ate jamana bolo sous région ko nala SU25 même Mali bolo ma fo Sahel parce que Algérie be capacité chama be Algérie bolo mais anga sous région na G5 Sahel mais kuma be ka fo SU25 même Mali kelendro ne bolo avec Mali kelendro ne bolo avec beaucoup d'hélicoptères, une vingtaine d'hélicoptères de combat, de manœuvre. Che anga sabali guerre bora bloku la guerre Mali guerre bora bloku la Mali guerre ye réalité ri kelake minaw yere de be ambulo esiya famu bi am se ka kun ennemi na 10 minutes ka bo bara la bi na Mali dia Mali ka avion se ka décoller de la base de Senou Mali territoire te kata frappe ka ka klaka segingana Senou base konna la avion du même ce ko ke abi folo de ma des avions hypersoniques ou avion hypersonique nous esi ya famu obe Mali bolo ame wakati mkonna la ni ndo willa mana kan fola ko klonge avion uga continuer so ko kan fola koni avion nunu kera sababu ye moga baden mega terroristes chama mega nyono kaw sengé est-ce qu'il y a comme nyono mara jabali mara terroristes fenfe ko mega sengé ke ka population toro ni avion nunu kera sababu ka dankari ke o terroristes nunu chama nga bara chejugula ka terroristes chama bonani na ku chama nga marfa tien bi opération baden kera nyono mara la est-ce qu'il y a comme grâce à ces avions là avec la rapidité, avec la précision, la population civile m'a touché. Au des avions immenses sur les diailles. Il est frappé que, il m'a dégâts collatéraux que, il m'a terroristes touché. Et disons que, ma population civile, il a dégâts ma il a dégâts de la terroristes drone là, que terroristes neutralisés pour barala. Ayanga SU25, ayafo, est-ce qu'il y a femme, armée malienne qui a fierté quoi. Malien qui a fierté quoi. Aman disi kusini avion yi Moussa ka tane la ni avion yi mambolo on avait des MiG-21 Moussa ka tane temele présenter ministre ka ni MiG nunu nyogon di est-ce qu'il y a famu armée de l'air ma ni Assimi Goïta na ka chedon te ni Sadio Camara Choguel na ka chedon ni olu te présentement na ko ministre ka ni avion yi on a di armée de l'air ma che a disi kusi mina mambolo me mina mi nyogon yere ni capacité kura munu sorola ayanga autonomie de bonya kojugu ni avion nous nga tel ni hélicoptère est-ce que vous voyez donc on va continuer donc comme Malika avion kura armée seginaka est-ce qu'il y a famu quand avion kura munu soro la récemment quand les terroristes frappé Amadou Koufa ka terroristes Amadou Koufa ka keleke chedon Amadou Koufa ka katima quand les jigitiga da olu ka fana ko nyono ani boni ko nyono ni boni marala ko Amadou Koufa ka katiba munu mbe ko SU25 armée a ta toma de ko matériel munu akira récemment armée a ta toma quand les goninda terroristes kan ay Amadou Koufa ka keleke chew tien aka keleke chew awu halaki nyono nyafa ani boni nyafa malidon aka war mi fara yoko nga do minaw na re o keleke minan kuraw o de Amadou Koufa ka keleke chew ku chechi ku tien ku noni nyono nyafa ani boni nyafa na donc awu disi kusi vraiment chapeau à l'armée bravo à l'armée. En même temps, ko armée frappe aérienne donc yoro aki bala et uma amiskat do danga poursunya o amiskat min daranga poursu ga relève tato est-ce qu'il y a famu abe fo yoro mi ma ko secteur Tanjo ani Karagana est-ce qu'il y a famu kuchala marala
ko armée ka frappe aérienne fene tara kata o terroriste baden ne bo barala chemunu yo barajugu taka nyeshanga polsuma ko armée frappe aérienne no ke fene ka o esia famu terroriste munu yo ke ka olu be halaki ku be daji vraiment bravo à l'armée ama bantuguni maintenant ko Djoela Yanfa esia famu ko des reconnaissances offensives terrestres et aériennes ont été conduits dans la Faya, dans la zone de Fana et Djoela. C'est-à-dire que reconnaissance ou kera ani frappe aérienne ou kera tuni Fana mara ani Djoela mara fenela armée be barala armée be barala. O temelengo amena tuni yoro wara ube nye communiquer ta a damner la pour que Malido ngadon anga minaw ou bega bara minge anga SU-25 mega bara minge armée yere SU-25 ta a togoma bi ame wakati mina pour que Malidenw k'a dɔn minan kura minnu nana k'u ye baara daminɛ mɔgɔ minnu bɛ galon tigɛ la ko entraînement kɛlaw don u k'a dɔn k'a fɔ ko jugukan de don ko ninnu ye kɛlɛkɛminɛnw de ninnu tɛ entraînement kɛ minɛnw yɛrɛ mais jugu de bɛ se k'a fɔ mais avion bɛɛ par nature i b'i entraîner a la o diɲɛ avion tɛ ko n'i y'a sɔrɔ k'i tɛ entraîner a la mais ka taa k'a fɔ ko avion tɛ kɛlɛkɛla ye ko entraînement kɛla de o ye galon de ye bilahi galon don o tɛmɛlen kɔ an ka na tuguni est ce que vous voyez ko Mali armée esi ya famu yoro barkan bora ami sara esi ya famu barkan gawo kan kite ami sara Mali armée la ama fo Mali armée barkan kelenga gawo kan kite esi ya famu iba e ka fo ay gawo kan kite le 15 août 2022 est-ce que vous voyez donc iba e atoko boto flengono armée continuera ka opération na armée nana kana relève ke iba e kafo gawo kan konnala o de senfɛ iba e Tessit armée frappe aérienne doke Tessit alentour la 40 km de Tessit mɔgɔ minnu nana kana attaque Mali armée frappe aérienne an kabako frappe chirurgicale an kojugu da terroriste kan Tessit ɲɛfɛla la an balimaw tiga ma don an la dɛ mais o fana fɛn di aw ma. Maintenant, un instant. Un instant, mec. À partager, continuer à partager là, j'arrive tout de suite. Donc, en quel est, m'bora ka foyer, on Tessit, est-ce qu'il y a famou? Et à 40 km du sud-ouest de Tessit, est-ce que vous voyez? Ko armée opération badoke, un frappe aérienne doke, est-ce qu'il y a famou? Ka terroriste, ka ou bunte, ka terroriste malmené, est-ce qu'il y a famou? Ou que mes regroupements de la terroriste ou la bene. Kou bena segana Tessit attaqué tourné. Donc, un avion de Willa, ay Albatros mounouye, SU-25 ou un hélicoptère au lieu de Willa à 40 km du sud-est de Tessit. Kata tatu terroriste là, koutou ka regroupement na, koubna Mali attaqué, antara koubere daji moko shima boala. Ay Mali armée fou, ay armée fou, ay daga armée là, ay to aga armée ko, ay gouvernement soutenu, akana ni labla tchichi, tchao Mali armée toya, tchao ko armée tega monter en puissance, billahi ami buruja. Ami buruja fo kaburu konala anto dia chesila armée ya ngwalin wujide ya armée doga billahi ben anjolen so anto dia chesila anta kam Mali armée ka monter en puissance ki bo saboter wallahi ben anjolen so rien amanda ke ka kodiga fo ki sa ibeni misala de voilà o temele ngotuni armée baraba do reke est-ce qu'il y a famu e menaka marala Menaka marala we terroriste sont tuguni yora ba do menaka ni Niger de ka sun terroriste be bara fanfake français ni terroriste de ba coordonner depuis la base depuis leur arrière base au Niger we terroriste shuku ke Mali armée kan u kana Mali armée attaquer menaka mais on ma fala armée malienne kabako resula Mali armée ka côté là
et bien il la blessera. Mais terroristes là, tellement que un parti de Okungwa, ou bolla kouka chou tomore katanouye. Et si y a comme, moi keleme, on neutralisera sur place. Allez masaka boula, allez tora là. Terroristes tellement que kouka chou chara, ou bolla kouka chou tare katana et Nigeria. Balmo, on est à la tête, Jom Sagan gani Mali armete. Armée Jom Sagan gani Mali armete. Ore na ki kani jigida mugawara ka, I jigidika armée ka. Folo na kungelara, on m'a fait barkan bemi. Akbana gelara fo barkan bemi. Ministre bemi. Mais bina gelara ma fore. Comme Mali armée bemi. Mali armée bemi. Parce qu'un sonné ne doit en armée en jigi boukane. Wa ay tout ko, ay doula. Ou ben Mali territoire be récupéré ni ala ne grasona. Terrorisme go abeba nyina wallahi abeba saraga ere tala terrorisme nyina meke terrorisme ka ko de bane ko arebe mora abe signé nyina mekla kana makla est-ce que vous voyez quand le 10 août est-ce qu'il y a famu le 10 août opération Maliko la tourni comme Mali armée oui reconnaissance que anga drone ñu ñini ka anga renseignement satellite radar nous be ñini ka o ñini ko fait est-ce qu'il y a famu ay mu ne ka tourni boni marala ay terroriste boronto de est-ce qu'il y a famu an boronto terroriste chegi olu neutralisera wa ka arme baden saisira o temele ngo ama bantuni le 13 août opération spéciale d'Okera est-ce qu'il y a famu et terroriste kama dans le secteur de Abeforum Mako Balangina, cercle de Sofara, est-ce qu'il y a femme au bilan mouné, au bilan un terroriste duru neutralisé, est-ce qu'il y a femme Kamonani Bana Oula, et au Monani na deux Oluka Bana Jouara Kojuka, PM Kele, en saisi, ani PKM, quand on fait récupérer, est-ce qu'il y a femme au temelengo, quand le 14, à ma bande le 14 août, frappe aérienne koffé, est-ce qu'il y a famou? 13 août, frappe aérienne fene koffé, il va y avoir aux environs de 0h38, armée bega bien précisé, sur deux bases de la Katiba de Serma, dans la forêt de Abeforoma, Ko Godouare, aux forêts, située à 30 km au nord-est de Mondoro Marala. Armée Kabakore da terroriste ka amena bilan fo armée terroriste neutralisé ku tien a ou chama halaki en rola menale au bilan di awma we terroriste 22 terroristes ore fagara rola et c'est avant 22 terroristes on neutralisera ko dont 10 proches du terroriste Oumar Ongoiba terroriste bado kumbe o krefe mogo Oumar Ongoiba o krefe mogo tan ore irala armée 22 terroristes neutralisés mais Oumar Ongoiba o krefe mogo tant au ira au mogo la 22 10 personnes neutralisera. Donc maintenant un 37 blessés de coup là en ka mogo bi saba ani wolonvla en haut de bana là est-ce qu'il y a famu avec forum ma et pour la localité de Nangasabu est-ce qu'il y a famu 19 km au sud-est de Mondoro. Donc ou ka véhicule fla en haut détruit est-ce qu'il y a famu kuka moto bisaba ou comme moto bisaba en fait détruit ou comme moto bisaba 8 sacs d'engrais ou bien engrais et c'est à femme non au bord que mini ka odo tuku chukoro pour que ka nanga moblu yela loka ou luka seka exploser en saki sheki mene est-ce que vous voyez donc malido armée bora kan communiquer là-bas mon gars bora ka bla anga page ka donc ayaw aklisiki akaw jigisi wa même il faut awye tuni est-ce qu'il y a femme même il faut awye aka bla awakli la mali armée bega ni bara minge bolmo mbega to amega seka ni opération réussie parce que ani partenaire do bolo be yoko bolo réussi Russie ministre de la défense ko kale tena son toni ko jamana ka Mali déstabiliser asigile yana a ne ko mwesken te accord de défensier le Mali ni risike ne kuma bayre ka ta to jamana shika Mali déstabiliser o koroy jamana o jamana ko ni bina Mali kan bi jamana o jamana bina Mali ka o koroy ko risibe bi ika o koroy ko risibi attaquer risimi ne ma forêt ou comme ministre des affaires étrangères ko jamana o jamana bina Mali kan akibina risi jolé soro yere ko te son ko Mali ka déstabiliser jamana wore fait ko Mali ka déstabiliser puissance étrangère fait ko te na son Mali ka bi Mali ka mafia tuni ko désormais comme Mali ni olu de be bara la Mali ni olu de be partenariat la Mali ni olu de be tageti nyoma la
k'u bɛ Mali protéger i n'a fɔ u bɛ Russie protéger cogo o cogo. Ah, ne ko est-ce que nin tɛ accord de défense tamasere? Ne ko est-ce que nin tɛ accord de défense? Est-ce que nin t'a tamasere? O de la malidenw a y'aw hakili sigi an jigi ka ɲi. Mais kuma dɔ f'i ye ko ni bɛ se mɔgɔ la, ni bɛ se a la kɛlɛ la, n'a tigilamɔgɔ jigi ka ɲi ta ye, wallahi kana sɔn k'a tigi kɛlɛ. Cɛ o cɛ jigi ka ɲi ta ye, jamana o jamana jigi ka ɲi ta ye, kana o jamana kɛlɛ dɛ. N'i y'o kɛlɛ i bɛ fɛn ɲɛ la. I bɛ fɛn ɲɛ la min ka jugu ni jinɛ ye. Donc Mali jigi de ka ɲi bi an bɛ wagati min na. Wa Irisiw m'a dogo ni de diyara anw ye. Bila ko t'anw bɛ ka nin de demander. N ko Irisi bɛ ka Bachar al-Assad protéger cogo min na, n ko Irisi ka anw protéger ten. N'i y'a mɛn anw b'a fɔ n ko Irisi k'an protéger siran tɛ dɛ. O kɔrɔ tɛ k'an ka armée ka faiblesse non. Parce que kɛlɛ min bɛ an kan, France de bɛ fɛ ka bin an kan, France avec OTAN. O de la an mago bɛ allié la. Sinon n'a danna anw kelen ni terroriste, France k'i sen bɔ a la anw ni terroriste billahi anw mago tɛ mɔgɔ ka dɛmɛ la. Ni anw ni terroriste dɔrɔn don, an mago tɛ mɔgɔ ka dɛmɛ la, Mali armée kelen bɛ se ka kɛ. Mais n'i y'a ye an bɛ dɛmɛ ɲini ka alliance ɲini, parce que u bɛ ka kɛlɛ min kɛ bi a dɔnna ko terroriste tɛ yen, ko France de ye terroriste ye, France de bɛ k'i dogo terroriste kɔrɔ, ka na Mali attaquer depuis le Niger. Depuis le Niger. Donc malidenw a ye da ka armée la, a ye to a ka armée kɔ, a ye sɔn gouvernement ɲɛ, a y'a fɔ bravo. Bi an ka avion ye monnaie bɔ an na, an ye wari bɔ, an ka halala wariw, an ye wari minnu économiser. An ka avion de bɔra ka monnaie bɔ an na bi, fo armée yɛrɛ ye communiqué k'a kan. Ka avion préciser avion minnu ye kɛlɛ kɛ. Cɛ wallahi bi an ma nimisa an ye minɛn, an ye wari bɔ ka don minɛn min na, an ma nimisa embargo supporter la. An ma nimisa ni fanga in na, wallahi an ma nimisa. Hali ka dan dɔrɔn ni fanga in ka a bɛ ka sécurité min lana, wallahi an ma nimisa fanga in na. Donc malidenw ni ne tun bɛ an fɛ k'a da aw tulo kan sufɛ an bɛ tila ka na a balimakɛ ni aw denkɛ Amara Sila jury chercheur fasoden jugu caman tɛ sunɔgɔ, caman sɔn bɛ cɛ a kɔnɔ bi. Salamu alaikum.